Gawsu Keta garçon de frère an b'i fo k'i waliɲuman dɔn. Keta kosɛbɛ. Ne bɔra fila a bɛ ɲɔgɔn kɔ sa a bɛ ɲɛ o. Ne tiɲɛ. Min ye Yaya Kamisogo. Kamisogo. A ko après moi tu as donné à votre 30 000 dinars algériens. O ka ngoni be sawo ndo away kado gafew b'an bolo kɔrɔ soni an bɛna don a kɔnɔ ɲɛ b'a la min away kado Jarason Jara directeur administratif away kado radio tɔgɔ la ale kɔni nan bɛ a fɔ limanaw ye désormais Gawsu Keta directeur matériel technique matériel ani kado directeur de programme o ye Gawsu Keta ye désormais régisseur comptable ana caman faralen ɲɔgɔn kan o ye Bouakari Traoré bete o kuma na an bɛ baara ninnu u bɛ sinsin ni Ala sɔnna ko u bɛ taa ɲɛ maaw k'an sama duwawu la Ala ka jɛ a bɛ ɲɛ dɔgɔ bɔlen kɔ sini wula fɛ salon de média a bɛ daminɛ Nura FM an ka wulikajɔ ni cɛsiri ni Ala sɔnna an bɛ ye a kɛnɛ kɔnɔ Dawuda Sangare ale bɛ kɛ sababu ye an bɛ don gafe kɔnɔ maaw kɔrɔtɔlen don u bɛ ka gafe in away ka don bɛ k'o de kɔnɔ dɔgɔ an bɛ don joona min ye away ka dɔn sommet belebele min bɛ n'a bɛna kɛ CEDEAO tɔgɔ la away ka dɔn yalisa ɲangini min bɛ anw da la o ka wuli ka bɔ anw da la min ye away ka dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw kelen don kosɛbɛ Mali gouvernement ale ye proposition kɛ classe politique n'o ye politique tɔn maaw k'a jir'u la k'a fɔ away ka dɔn olu hakilinata tɛ dɔwɛrɛ kalata min bɛ n'o bɛ élection présidentielle ko fɔ n'o ye président kalata ye ko a bɛ kɛ ni Ala sɔnna a ma février kalo san 2024 kalata ko a bɛ kɛ o waati a ko n'i y'a lajɛ min ye away ka dɔn anw ka référendum n sɔnna ma sɔn a bɛ kɛ 2023 mars kalo o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye député kalasigi ye k'o na kɛ octobre ani novembre san 2023 a ko n'i ye jateminɛ kɛ dɔgɔkun kelen de bɛ away ka dɔn anw ni CEDEAO maaw ka ɲɔgɔn ye belebele min bɛ n'u kan ka kɛ dɔgɔkun kelen de bɛ away ka dɔn anw n'o ni ɲɔgɔn cɛ Mali gouvernement kunusa waati min away ka dɔn maaw bɛ wuli ka jɔ la olu yɛrɛ fana bɛ ɲɔgɔn ye la tarata don u y'o bila baara min bɛ se ka to away ka dɔn a bɛ lajɛ tarataw waati away ka dɔn fɔ ka bɛn bɛ se ka k'a la cogo min olu hakilinata ye min ye u bɛ se ka ɲɛfɔ u ye cogo min a ko de siratigɛ la min ye away ka dɔn ɲɔgɔn ye in kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko min ye référendum an sɔnna ma sɔn away ka dɔn min ye awa n'o bɛ tali kɛ sariya sunba la o kɔni bɛ kɛ mars kalo san 2023 o tɛmɛnen kɔ min ye anw ka away ka dɔn député disons an ka maire min ye away ka dɔn tɔgɔdaw ni a tɔ bɛɛ lajɛlen olu taw bɛ sigi o bɛ kɛ juin kalo san 2023 député kalata o bɛ kɛ novembre octobre ni novembre o san kelen in kɔnɔna na min ye présidentielle o bɛ kɛ février kalo san 2024 a ko nin sɛbɛnden in kɔni ministre de l'administration territoriale ani décentralisation ale kɔni ka kumakan ye nin ye ka ɲɛsin away ka dɔn politique tɔn maaw ma a ko n'i y'a lajɛ nin ɲɔgɔn ye ba in away ka dɔn ka sigi ka fɔ kɛ bɛn ka se ka kɛ kow la away ka dɔn o min n'o bolo dara o ko de kɛnɛ ka min ye ministre de l'administration territoriale away ka dɔn ale kɔni y'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ɲangini bere min n'o dan bɛ anw kun ɲangini bere min ye away ka dɔn sariyaw sɔsɔ fan bɛɛ fɛ adamadenya yɛrɛ a bɔra hukumu kɔnɔ a mɛnna n'o bolo dara CEDEAO ani ka dɔn UEMOA olu fɛ ka ɲɛsin Mali ma a ko de kama nin ɲɔgɔn ye ba ninnu caman bɛ olu bɛ ka bolo da waati kelen de la min ye away ka dɔn Goodluck Jonathan ale min bɛ sigi ka fɔ kɛ away ka dɔn Mali ani CEDEAO olu ni ɲɔgɔn cɛ ale kɔni nana Bamakɔ a nana kalo tile 23 ka taa kuncɛ a tile 24 ko bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye away ka dɔn nin ko min filɛ nin ni a kɛra nin cogo in na ka waatiw dɔn waati min na kalataw bɛna kɛ a ko kɛra ka da fɛn min kan o de bɛ tali kɛ transition kɔni y'a jira k'a fɔ kalo 24 transition kɔni bɛna kɛ o de ye k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan san 2 bɔɲɔgɔn kɔ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye away ka dɔn o y'a sɔrɔ décret wɛrɛw bɛ yen décret min bɛ tali kɛ min ye away ka dɔn loi électorale o min ni si conseil national de transition olu kun ye away ka dɔn a waleya ka taa di jamana ɲɛmaa ma jamana ɲɛmaa fana ye tɛgɛ nɔ k'a la o kɛra juin kalo tile 24 a ko colonel Ablaye Mayiga n to a ma a sɛbɛkɔrɔ kuma na a y'a jira k'a fɔ nin ko min filɛ nin n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin bɛna kɛ ni yɛlɛmali wɛrɛw bɛ yen tuguni minnu bɛ tali kɛ away ka dɔn hali bi jamana ka basigi ani jamana ka ɲɛta o siraw fɛ o baaraw bɛna boloda a ko ministre min filɛ n'o bɛ away ka dɔn gouvernement ka kuma lasela n'o b'o kofɔ ale y'a jira k'a fɔ nin ko in min filɛ nin olu ma sɔn ka nin kɛ kɛrɛfɛden ye a kɛra de bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ bɛɛ k'a dɔn min bɛ kɛ ani min kan ka boloda bɛɛ k'o dɔn a ko de siratigɛ kelen na olu kɔni y'a ye k'a fɔ min ye away ka dɔn nin fɛn min filɛ nin jɔnko ala projet min bɛ n'a bɛ away ka dɔn chronogramme n'a b'o kofɔ kalataw kan ka kɛ waati minnu na olu y'o ma da pour que maaw ka se ka a faamuya
akuni ala je referendum away kado o yesari asumba o min bena yelma away kado ka nyini mo fe anzona amason away kado wi ou non o fana obi buluda ako election ko min be abe commune ka election cercle région meru to kala away kado o fana obi na buluda député sigi kalata ani kado min président sigi o be ye fenyi fe min bina ke ako de kama ajira ka fo min loi électorale min ngoni no o buludara ndo fenja mamba de be min be away kado o loi électorale min be o kono o de kama min charti parti politique tola ani kado loi minum be no lube away kado député ka sariya ko fo ani sebe miseni chama be minum fana away kado no lukan ka voter ni wati laban nun gondana abela jile bara away kado olobina ke ako chronogramme min fleni min ba kono o ted dore mois de mars 2023 élection min be na be away kado on be fait ko fo meru ni conseil de cercle ani kado min awa conseil régional luka kalata obike juengalo 2023 député kalata away kado obina ke away kado octobre kalo o kay retour away kado aller retour ni anyona chama o kanga buluda ako temengo ka boy président kalata min fleni adira la ka fo min away kado yanu ka buluda gouvernement ko ni fenjama fo fenjama be mi haklina o yelmara ani ka fara nyanga o de ato adira la ka fo janvier 2024 ata février 2024 min away kado élection présidentielle ndoko ko obina ke min classe politique lu ko ni be tableau min ngay ko bi o yajira ka fo ka away kado baba minum be luna taka kuma nulla suma ka taka ula fomya ka do haklina ni mirna min be minun tara asirka bako ako kurunu garamu min na dile fleni anake finyo boda bilebele ka nyeshi away kado jamana ima sabu anake sobuye anna anga classe politique am doni min ko be abina fo ma chama sona o tebene ngo ka boy onu CDAO luminu yerebe nube ka pembesiki anguna away kado ulufana ni na keso buye ko sembo angangante ukado kafo away kado dambe away kado faliku somana asirka bako ako ni zome min fle ni soma inkanga ke wa no kera ni ala sonama nyini fe ka cha ala fe abike sorofe atir fle ndo minya away kado l'indépendant Dauda Sangare ndo ake ale ka fasiridu ko bido boli ibunya bala mani mega nyama bunya asebe koro jarani ne ye indépendant ne ale bla le combat ne ba ale samaka gerena munye Burama Keita akumara nyama abena ta munye koro konyo otita dinge kono donko abada ibena e ka fo bole fle ki dado ko munani na be kurnu gramu okofo wati munno olubulo dalan wati labana kunu ibena e ka fo kanyeshi munye kalatama munye Burama Keita ayaira ka fo ko wulika jo bela jilem blala singa bela jile ka faranywanga lasa munye sanction abiseka wulika bo anga tugumna ko obaro bela jile ko onyana bura nga munye classe politique na ko fora abe politique ma ko fo nyamba la ka fo ku ka lahini fenate dore albi jamana premier ministre ko ale konin ka fu malika na be docteur Sugal ko wala maika ko fo nyama ko premier ministre ka na premier ministre munate jere jakulu foila premier ministre munate parti politique ko foila muye fatrika baye muye Burama Keita ayaira ka fo ko munye en CDAO siga konite fe muna muye jouer kalo clé saba nyama muye foka be obesonga du en CDAO ni nyanchela ula akuni ya jitemina kalaje CDAO mawe nyanye laba munke kalo ni kalo en konala no be jouer kalo kofo munye nyanye ngoni ko abulla munye Mali Burkina ani munye Guinée Conakry oka ebe na ka fo ko munye Mali konta so mawe ya ira ka fo ko munye nyata chaman ko oyira ebe na ka fo ko munye amara bawo yo wulika jo chaman ke sanction munna taraka on sigara kabi jamais kalo clé kononto munye sanction abiseka wulika bo an nganto muna ore okum kono la kunu no bena jouer kalo clé mwa ani shekima ebe na ka fo ko munye kunu gramu bela jelen kono obora kaba nga munye fatrike bay no de Burama Keita ako munye amara bawo ku yo wulika jo chaman ko bla singa muye samuye CDAO ka laini no mbeseka sabati fen tromna o misali jonjo ye fen jume ako tenando no bena muye jouer kalo clé mwa ani bolon vlama kibe na ka fo ko ministre mumbe no ka bana nyashendo ani jamana wora ko nyona boli manno de abla jopi kibe na ka fo ko ani ma chairman ko ni ku yenwanye jamana nkona la ani diplomatique chairman ku yenwanye jamana nkona la kenen ko ni nga ya ira ka fo ko ala tina me ko mi ko no gram ko be na boka binte chari na manya ka fo ko mi ko no gram kunu ko obora ka binte chari nyama kibe na ka fo ko mu yesida
ko ko muga layino layini ke ami domna kom bi ko nga jamana gouvernement ko aduna abela jele o dafe loi électoral ko o jena bora mu ye chronogramme o bora ka bi o temenu ko foga bo mu ye transition era kuntala janya nyama ko ni bela jele ko o donam ga mu ye fatrika baye no de Burama Keita akoni ayla ka fo ami domna kom bi politique ma ko ni kele mega juru ko ni ka sebe ko charu ira demani nyanchala la politique ma ko layini te dore ya layini ka fo ko namanya ka fo ko chronogramme ko ko ni ko o bora o ka layini te dore mu nye mamu no be premier ministre la bi na be docteur Sugal ko la maiga ko fo ale kana ni bara nunga tushla ko mu nye ni la male mu no luka ngake ko mu ye docteur Sugal ko la maiga ko ana manga premier ministre kana premier ministre mu nanga mako premier ministre netri premier ministre mu na te jere je kulu foila premier ministre mu ne parti politique ota abulo atre ba ka fola mu ye parti politique ko ni yeli na ni nge ali kunu u segna ni la ni nga kunu renga la mu nye parti politique mu no farla nyanga ka jere je kulu bakale ango ma cadre de change des partis politiques nyama olu ko ni ala ni ka fo ko mi premier ministre netri de kana jaku ya la ko note nyama ko abika bare batrika ba ko nga fola mesika fem ko ko fo mu nye ministre colonel Ablaye Maiga ane parti politique ma ko nyanya muna akela kunu ko bi na ka fo ko mu nye sanailan chama o yira la ko mu ye fo ka ben chama ko o yira la feni mu mbe ni be ma ko ni ka me dom na ko bi politique ma obika ala ni ka fo ko mu ye Sugal ko la Maiga nyama ko ka fumalika na foni flele anya sabaka bo le combat ale kondola mu ye Burama Keita ale sabaningala badu Maiga nyama ibunya obala ndo bunya jara nyem bunya barika an goni be min fo jamana ngono o de ka fumbia minya away ka do ni malika herebe mamin bulu ya rabbi ala ko kun shama na de be Sugal bulu ala kana wuli ka buanguna na te Sugal bulu akana shira fiu ala ka buanguna sabu away ka do ne be klen go defo wati do bike ndo ni hakina na taw di wati dowla e do bulu ka fo ko away ka do be Sugal ka daga ko o kuma na bi do ke an bi de fo sanga ani wati nura fm safe ni ka mari janfa o de be ke so we ka undo ma ka daga kono ya rabbi ala kana tiki kunshama musa buli aka fasiri obi abi sebe ngono sebe min nangwa makulu mate nya away ka do le mate akuma mbe ndoko nyangini ba min be na be away ka do anga halibi sedi awo ani uye mo tola ndoko ka do ka fo kuma kilimbe odika akuni jetemineke basum ote ntwamaiwa Niger president ni yokofo Amadou Mohamed Basum Mohamed mabo hali nanga keta o teklinyi Amadou ndoko la ne de yake ya Mohamed Basum akadenguni kera domi amabo ato da kalama ne yɛrɛ ta kɛra don min mabɔ ta kalama a kɛra Mahamadu ni a bɛɛ ye kelen ye wallahi mais juguw de tɛ kelen ye a bɛ se ka kɛ anw taara an kuntigi Muhamadu fan fɛ Basum taara sira min fɛ ale de b'o dɔn n'o tɛ a bɛɛ tɔma don dɛ min ye Basum ye Mohamed Basum dɔgɔ ko away ka do a taara Abidjan Alassane Dramane Ouattara o taara Paris a ko away ka do yelma anw kanga away ka do an jigi sɛmɛ nin ko ninnu na wa a ko n'i ye jateminɛ kɛ somɛba min bɛ n'a kan ka kɛ juillet kalo tile 3 san 2022 n'a bi ɲɛsin Mali Burkina ani away ka do Guinée n'a bi ɲɛsin olu ma a ko n'i ye jateminɛ kɛ ɲininkali de bi kɛ min ye away ka do migi maga ni tɔrɔgɔ min bɛ dugu ma nin ko bɛɛ lajɛlen na yelma a kɔrɔ dun ye mun ye dɛ Goodluck Jonathan a bɛ Bamakɔ yan o min ye away ka do Mohamed Basum o y'i kunda Niger kan o waati kelen na min ye away ka do o kɛra kun jumɛn na maa t'o dɔn o kɔfɛ Alassane Dramane Ouattara o y'i kunda Paris kan a b'i to Paris a ka ca Ala fɛ min ye Akara a bɛ taa zone da ye a ko nin ko min filɛ nin away ka do nin ye fɛn min n'a bi maa sɔn hakili n'a b'a to an ka hakiliw jagabɔ a ko sabu away ka do kalo tile 4 tɛmɛnen n'o ye juin kalo ye min ye away ka do mankan ni furugufurugu min tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'o dɔn yalima ninnu ka don ka bɔ a n'u ka wuli ka jɔ bɛ kɛ sababu ye ni an bɛ se k'an jigi sɛmɛ u la wa sabu ɲangini min dara anw kan janvier kalo tile kɔnɔntɔn hali bi ɲangini in ka wuli ka bɔ yen anw b'o de nɔfɛ Selikɛba ko a ko président kɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ Nigeria tɔgɔ la n'o ye Goodluck Jonathan ani délégation lahawuta ni CEDEAO tɔgɔ la u nana anw fɛ Bamakɔ yan a kɛra kalo tile 24 23 a n'a 24 a ko away ka do juma tɛmɛnen président min bɛ yen n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ ale y'u bisimila min bɔra o bisimilali in kɔnɔna na fɛn ma fɔ maa ye a dogodogo ni ɲɛw ma fɔ nka min ye away ka do Goodluck kɔni bɔra a ye a jira k'a fɔ maa 132 min n'olu ntanyara jɔn ko Ala
ale bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin faso in ma away k'a dɔn o sira fɛ o waati kelen de la away k'a dɔn min ye a jirala k'a fɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye a y'a jira k'a fɔ nin ko in di dɔwɛrɛ koyi olu nakun de ye awa wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ yen a min laɲinina CEDEAO maaw fɛ olu nakun de ye ka na ka n'u lajɛ Goodluck Jonathan a y'a jira k'a fɔ gɛlɛya min filɛ nin ye k'a fɔ a ɲɛsinen bɛ Mali dɔrɔn ma gɛlɛya in tɛ Mali dɔrɔn kan koyi sous région bɛɛ lajɛlen gosilen don ni nin gɛlɛya in a ko de kama a jagoyalen don an k'a lajɛ bi away k'a dɔn ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ ka ɲɔgɔn sen bila an k'a lajɛ bi ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ko Nigeria ɲɛmakɔrɔ min filɛ nin a ko ale ye jateminɛ min kɛ away k'a dɔn o de ye k'a fɔ ko ninnu u bɛ ka taa ɲɛ dɔɔni dɔɔni yɛlɛmali caman bɛ yen minnu donna away k'a dɔn transition ka kow la away k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛta a b'o de kofɔ a ko away k'a dɔn sɔɔni a ti mɛn bilen population yɛrɛ k'u bɛna bɔ a kalama transition ye wulikajɔ ani cɛsiri min kɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na min bɛ se k'a to fiɲɛbɔda bɛ di population ma population bɛ se ka lafiya cogo min Goodluck Jonathan a y'a jira k'a fɔ min ye calendrier min bɛ yen ni o bɛ laɲini k'an bɛ ka taa o sira fɛ o kɔni o sɔrɔla ka ban Batirikeba ko a ko le 3 juillet awa k'a dɔn waati do waati min n'o bɛ nalen Mali Burkina Guinée away k'a dɔn anw ka away k'a dɔn kow bɛ taabolo min kan a ka se ka ɲɛfɔ fasoden bɛɛ lajɛlen sabu an sɛgɛnna ten sa dɔ kɛra a ko waati min na Goodluck Jonathan a bɛ nin ti bɛ taaba ni nin wulikajɔ la président min bɛ yen n'o ye Mohamed Bazoum Niger président o waati kelen na away k'a dɔn ale fana tunna yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ away k'a dɔn Abidjan ko fɔ n'o ye kɔnɔwari ye u ye kumakan min fɔ dɔwɛrɛ tɛ koyi u nana de yalisa hakilinaw ni miirinaw olu bɛɛ bɛ se ka kɛ kelen ye ni ɲɔgɔn ye in ka kɛ ale ni away k'a dɔn kɔnɔwari président olu ni ɲɔgɔn cɛ a ko sabu ko in ɲɛsinnen bɛ Mali ni Burkina ani Guinée a ɲɛsinnen bɛ olu de ma o kuma k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na hali bi danaya bɛ se ka sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ɲɛtaw bɛ se ka sabati cogo min a ko Alassane Dramane Ouattara a ye nin kuma ninnu de fɔ ko ninnu de kama ale ni Mohamed Bazoum olu kɔni away k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye a ko nka ni hakilinaw ani ni miirina min filɛ ni Ado y'a fɔ min ye away k'a dɔn k'a fɔ anw bɛ se ka don nin kɔrɔ k'a dɔn min yɛrɛ don ani ŋaniya min b'u la n dɔgɔ Ala de ye away k'a dɔn o ŋaniyaw Ala de ye o dɔn fɛn ye Batirikeba ko a ko sira kelen in de fɛ Ado away k'a dɔn sibiri don juin kalo tile 25 yɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ Faransi ko fɔ a taara away k'a dɔn ye yan'a k'i kunda Ghana kan a ko Ghana 61e sommet ordinaire jamana ɲɛmaaw away k'a dɔn o de kan ka kɛ ninnu filɛ nin ye tibi taabɔ min na nin ka taa away k'a dɔn dɔ bɛ taa Côte d'Ivoire dɔ bɛ taa Ghana dɔ bɛ taa Faransi dɔ bɛ taa yan fɛ i ka dɔn nin ko in ye fɛn min ni a bɛ ka maaw kamana guwan koyi sabu maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ninnu dun bɛ mun pan ka purutira k'a k'i b'a fɔ ko jɛgɛji bɔnnen jakuma tɔnga a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ nin cɛ min filɛ nin n'o ye away k'a dɔn Mohamed Bazoum a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko in bɛ taabolo min kan i ko bi n'o ye ɲangini ye ɲangini min bɛ yen ni away k'a dɔn o tan bɛ ka ɲɛsin away k'a dɔn Mali ma jɔn ko Ala ale b'a fɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ ko in bɛ cogo min na away k'a dɔn ko jɛlen tɛ ko in kɔni a sɛbɛkɔrɔ ɲaaminen don a m'a ja a ko kumana Musa Boli a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen a migi magu ni a dun ka bɔ a bɛ ka maa siran sabu ninnu bɛ taabolo min kan an bɛ se k'an jigi sɛmɛ hali bi k'a fɔ ko ninnu o bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya in bɛ bɔ an da la yalima ɲangini in bɛ bɔ an da la wa ɲininkali tun bɛ a bɛ sigi Alassane kɔni taara a ka cɛkɔrɔba lajɛ Bazoum fana taara a ka cɛkɔrɔba lajɛ Bazoum ka cɛkɔrɔba o tɛ Alassane ya Alassane fana taara a ka cɛkɔrɔba lajɛ ninnu bɛ don ka bɔ ni tani ka segin min na Ala de y'a dɔnba ye dɛ kosɛbɛ nin ye wulibali nka banako t'a la o mana kɛ cogo cogo i mana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ dimɔgɔba bɛ yen dɛ a bɛ yen dɛ anw fɛ anw ta in Ala bɛ yen a ye ɲɛma siga t'a la dɛ u ye laɲini o laɲini kɛ a bɛɛ lajɛlen cira tabali sanfɛ sisan a bɛɛ chronogramme ko o m'o laɲini kɛ wa parce que problème ye min ye il faut pas k'an ka compter an yɛrɛ ma quoi ayi parce que problème ye mun ye olu y'a ɲɔni k'a ɲɔni mais transition y'a f'u ye an ka taa dɔɔni dɔɔni kosɛbɛ an bɛ taa n'an ka planw de ye anw bɛ waati min parce que waati bɛɛ u b'a pɛnpɛn donc ni waati min n'an ma tila an ka baaraw la kosɛbɛ aw bɛ chronogramme ni min nɔfɛ o bɔ man di o a tɛ se ka donc a t'i bɛ taa bara an tɛ nin ye kalo 6 la kosɛbɛ a ma bɔ ka d'u ma a dir'u ma ni min bɛ ban don min o bɛ ban koyi kosɛbɛ o kumana bisa min ye away k'a dɔn ka fɛn bɛɛ min fɔra a bɛɛ dira a bɛɛ bɛ tabali kan kosɛbɛ o kuma sisan u bɛ taa Macron de ɲininka sa ayiwa a kɔni kɛra ko dɔ ye sa dɛ an ye laɲini fɛn fɛn ninnu filɛ nin ye ninnu ni ye kabulu ye dɛ ninnu fasa jalen don o ye kabako da ye kosɛbɛ u y'u an tigisi tagasa k'an jɔkɔrɔbatɔw biribiri fo ka n'an se nin yɔrɔ in na o y'u kɛ fɔlɔ an ye fɛn min fɔ u y'a kɛ maliyɛn ninnu niw jalen don dɛ kosɛbɛ ka pɛnpɛn k'an bolo u bɛɛ bɛ sa yan ni kalo 6 cɛ walahi maa si ma sa u la maa si ɲɛma u dun y'u ka programme n'u ka fɛnw kɛ cogo min ka d'u ye awɔ bon wa an ye laɲini fɛn fɛn kɛ u nalen filɛ n'a bɛɛ ye u nana n'a bɛɛ ye o tuma Macron an bɛ nin kɛ cogo di fɛn wɛrɛ jumɛn bɛ yen an bɛ se ka min fɔ u laban tɛna taa fɔ ko Hashim bɛ sunɔgɔ k'a ka sunɔgɔ in dabila
ou bien t'a fɔ ko an ka aradaru dugu fɔlɔ u b'olu fana fɔ ka d'a kan parce que kuma t'u da bilen o ay ɲɛma pour que sanction kɔni bɛ se ka wuli a dogodogoni wo ka ca kosɛbɛ dɛ n'u ka jan sebali tɛ koyi kosɛbɛ u ye fɛn fɛn fɔ bi la a bɛɛ dir'u ma ni chronogramme do an y'o di awɔ ni loi électorale do an y'o di ni comité de suivi do yan'u ka taa o bɛ ban awɔ jumɛn wɛrɛ bɛ yen transition kuntala bɛ taa waati transition kuntala o dir'u ma bon maintenant qu'est-ce que c'est qu'est-ce qui reste a pas non sixi de bara bila o kɔni kɛra dɛ n'u ye laɲini wɛrɛ kɛ na ɲɛma o b'a yira ko jamana y'an yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka bɔ fo de ka faamuya o de don faamuyara sa o kumana min ya i k'a dɔn kow kan ka taa cogo min radio sanfɛ ni ala sɔnna a ma a bɛ taa ten n'o tɛ n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ ka dɔn ko in bɛ cogo min koyi a fɔra a mɛnna ko CEDEAO non an ka ɲɔgɔn bloc dabila maliyɛn a ɲɛ b'a la n ko aso Assimi Goïta ni colonel Douri parti ɲɛma ne kɔni t'a dɔn Mahamadou ka conseiller Alassane Dramane Ouattara Macky Sall Mohamed Bazoum a don a ko fo ka nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u tibi taba fo k'an yɛrɛ sagona programme ni fɛnw bɔ ka sisan sa les trois n'aw bɛ Mali kunu de tuguni a y'an kunu sa n'a bɛ kɛ min on verra a banna u bɛɛ m'a dɔn sa k'a fɔ ko Mali gosili t'olu kelen ye wa u y'a dɔn walayi u y'a dɔn dɛ ko y'a ye min ye Adjetou Kalilou Kourera a ko Macron yɛrɛ assemblée nationale perdu France o kɛra ay Macron bɛ fɛn perdu min ka jugu assemblée nationale a ka dɔw yɛrɛ k'a ka mandat in ka ban kosɛbɛ haramu o de don n'a ma kɛ c'est tout c'est fini kɔni démissionnaire kɔni ala k'a ni sababa bɛɛ ami bisimila ɲɛma nouvelle origine ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Mahamani Touré kɛ a kumara a ko mun ye kuma fila ko bɛ malidenw da kɔnɔ an bɛ don min na ko bi jamana faama n'o bɛ colonel Assimi Goïta kofɔ kalata mun n'o kan ka kɛ don na nataw la n'a bɛ masakɛ kalata o kofɔ ko mun ye Assimi Goïta a bɛ se k'i kanbɔ wa walima ko a tɛna se k'i kanbɔ mun ye Mahamani Touré a kumara a y'a yira k'a fɔ ko loi électorale kura mun n'o sigira sen kan ni Assimi Goïta n'a yɛrɛ ye a bolonɔbila ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko o kɔni ye dayɛlɛ Assimi ye ko a bɛ se ka kanbɔ mun ye jamana masakɛya o ɲinini ko o la nka ko n'i ye charte jateminɛ k'a lajɛ ko charte kɔni k'o bɛ guwara k'o sɛbɛkɔrɔ da mun ye Assimi Goïta a ka jamana faamaya o ɲɛmaaya ɲinini na ayiwa tɛ sariyaw gosi ɲɔgɔn na o fana ye kuma wɛrɛ ye ayiwa an ka taa Mahamani Touré ɲɛfɔli kɛ a ko mun ye loi électorale mun ne jamana faama n'a bɛ Assimi Goïta kofɔ a yɛrɛ ye mun promulgué jumadon n'o bɛnna juin kalo tile 10 CNT mun bila ka taa a ka tabali sanfɛ n'o kɛra janvier et juin kalo tile 17 i bɛna ye k'a fɔ ko loi kun kelen o kɔfɛ jamana faama ko a kɔni y'i bolonɔ bila nin sɛbɛn na ni ka a ka tɛmɛ tɛ cari k'a yira k'a fɔ ko mais CNT maaw ye ŋaniya mun ta ale jamana faama kɔni ko a b'u nɔfɛ a fatirikɛba ka fɔ la k'a bɛ donni mun kama o kɔrɔfɔ na a fɔra jamana faama kɔni y'a yira k'a fɔ ko min CNT maaw ko a b'u kɔ ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko kuma kɔni ko a cayara maa caman y'a yira k'a fɔ ko min ye jamana faama ko a y'i cun n'a ka gouvernement ye dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko min ye jamana faama ko y'a yira k'a fɔ ko min ye premier ministre ye ko ani a tɛ hakilina kelen na ko sabu ka mun ye CNT maaw ye yɛlɛmali mun don ni sariya kura in na n'a bɛ loi électorale ko fɔ yɛlɛma 92 ɲɔgɔnna ko a kuma kɔni ko o cayara nka mun ye fatirikɛba ye mun ye Mahamani Touré a ko siga kɔni tɛ fɛn mun na mun ye loi électorale ko a ye da kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ yɛlɛ jamana faama n'o bɛ colonel Assimi Goïta kofɔ ale bɛ se k'i kanbɔ mun ye masakɛ kalata o la cogo min na a ko nka ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ bɛnkan sɛbɛn mun fana bɛ yen n'an k'a ma ko charte o bɛ guwara k'o sɛbɛkɔrɔ da Assimi Goïta ko a tɛ se k'i kabɔ mun ye fatirikɛba ye Mahamani Touré a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ maa caman kɔni bɛ k'i yɛrɛ sɔsɔ mun ye sariya dɔnnaw yɛrɛ k'u karilen don ɲɔgɔn na dɔw bɛ k'a yira k'a fɔ ko mun ye Assimi Goïta ko a bɛ se k'i kanbɔ dɔw fana bɛ k'a yira k'a fɔ ko mun ye jamana faama n'o bɛ Assimi Goïta kofɔ ɲɛma ko a tɛ se k'i kanbɔ fatirikɛba ka fɔ la a ko charte mun jamana charte mun bɛ sen kan charte mun na révisé la ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ o charte kura in kɔnɔna la ko guwara kɔni ko o sɛbɛkɔrɔ dara mun ye jamana faama ye k'a yira k'a fɔ ko a tɛ se ka kanbɔ jamana faamaya ko o ɲɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ko n'i y'an ka jamana yɛrɛ constitution jateminɛ k'a lajɛ ko mun ye sariya sunba ye ko mun taara 92 o kɔnɔna la ko o b'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko mun ye jamana faama Assimi Goïta ko a tɛ se k'i kanbɔ nka mun ye fatirikɛba ye n'o de Mahamani Touré a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an bɛ don min na ko bi maliden caman kɔni bɛ ka a laɲini mun ye jamana faama n'o bɛ colonel Assimi Goïta kofɔ a bɛ se k'i kanbɔ cogo min na o sababu kɛ maa minnu ye jamana in mara ka tɛmɛ n'a bɛ politikimaw kofɔ olu ni malidenw ta kɛra jigi wɔɔrɔ kɔni ko o dan ye o de hukumu kɔnɔna la ko maliden caman bɛ ka a laɲini k'a fɔ ko mun ye Assimi Goïta jamana in a ka ta ka kalifa a ma ko mun ye masakɛ kalata mun n'o bɛna kɛ Assimi Goïta a ka kɛ cɛbɔ ye fatirikɛba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka segin an kɔ dɔɔni san 2013 o kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maliden caman fana y'a yira k'a fɔ a donni kama ko mun ye Ibrahim
Boubacar Keita ye ala ka ɲin'a la ko na ale tɛ jamana in filɛ gɛlɛya min kɔnɔna la ko maa si tɛ mun bɛ se ka an bɔ o kɔnɔna la ko o baara kelen fɛnɛ ko min ye malidenw bugu o de ta nin waati na ka colonel Assimi Goïta ni ka a sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ an filɛ gɛlɛya min kɔnɔna la jamana in dafaleli min kɛra san 30 o tɛmɛnen la i bɛna ye k'a fɔ ko ni colonel Assimi Goïta tɛ ko mun ye maa si tɛna se ka an bɔ dingɛ in kɔni o kɔnɔna la ɲɛma ko n'o y'a sɔrɔ maaw kɔni u ka yeta ko o tɛ kelen ye o sabu kɛ dɔw kɔni bɛ Assimi nɔfɛ olu b'a nɔfɛ fɛn mun na an sɔrɔ sun b'a ko koyi k'o tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye olu gɛrɛlen don fanga in na nin waati na an kɔni ma gɛrɛ fanga la dɔw b'a nɔfɛ an kɔni b'a nɔfɛ an ma gɛrɛ fanga la dɛ ni Mali ye hɛrɛ sɔrɔ fanga don fanga tɛ o anw bɛ ka hɛrɛ b'o kosɛbɛ an b'a nɔfɛ o de la dɛ anw bolo Mali ka hɛrɛ an ɲɛ b'a la cogo min i b'a fɔ Fili Dabo Sisoko y'a fɔ an ye cogo min a b'o cogo de la dɛ voilà kosɛbɛ mun ye fasiri kɛ ba ye a ko politique maa minnu bɛ bi ɲɛma u yɛrɛ dangalalen don ka d'a kan koyi n'a fɔra bi ko an ka taa kalata la ko min ye Assimi Goïta ale ka kɛ cɛbɔ ye siga t'a la ko politique maa ninnu kɔni ko ale ye 0,5% ɲɛma k'u t'o sɔrɔ jamana in kɔnɔna la nka mun ye fasiri kɛ ba ye n'o de ye Mahamane Touré a y'a yira k'a fɔ ko mun ye colonel Assimi Goïta ko mun ye sariya kura min kɔni n'o talen filɛ nin ye ɲɛma o kɔni bɛ kɛnɛ k'o dayɛlɛ Assimi ye a bɛ se ka i kama mun ye jamana faamaya o la n'o bɛ masakɛ kalata o ko fɔ ko loi électorale kura mun n'o taara a bɛ sira kɔni k'o dayɛlɛ Assimi ye nka mun ye charte ye ɲɛma ko bɛ bɔra kɔni k'o sɛbɛkɔrɔda ko in na ko in kɔni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ fasiri min kɔnɔ o de ye nouvelle horizon Mahamane Touré ale ye sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la ayiwa bonya diyara n ye Mahamane Touré bɛ fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn te koyima deuxième version nin ye premier kura wɛrɛ ye n dɔgɔ Sancho bɛ fo dɛ Tanja kosɛbɛ Tanja mɔgɔw de bɛna ni te koyima ye wallahi ni mɔgɔw b'a camion ba sanda la ka groupe Tanja la a banna i b'a sɔrɔ sama cogo de b'a la dɛ ni ma wari bɔ a ti sama kosɛbɛ dɛ n y'a faamu e mana fɛn o fɔ ne b'i kɔ bi o kuma di de bɛ na nin wulila n di ye dɛ a ka di dɛ a ye fɛn caman k'a la dɛ wallahi a di b'a la bɛnɛfunti b'a la te koyima wa i b'a sɔrɔ ne ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen Bois Zankɔrɔ Sɔrɔsidu Jakariya Tarawele Misira Zankɔrɔ i bɛ n ka foli f'a ye i b'a fɔ a ye ko a kana an ka te min a banna 2 ans n ka cɛkɔrɔba don n terikɛ don nka a b'a lamɛn kosɛbɛ a banna i b'a fɔ a ye k'a k'a so ko i fo n ye Bamusa Jan a banna Bamusa Tarawele kosɛbɛ k'a fo n ye a ka Zankɔrɔ su fo n ye polisikɛ ninnu ye n ka cɛkɔrɔbaw ye ne m'a f'i ye ko ni jamu filanan bɛ ne la n ko Tarawele don wa kosɛbɛ anw kɔni anw ye Tarawelew de ye a banna wallahi a banna dɛ a banna kosɛbɛ ni jamu filanan b'i la Mali kɔnɔ Turamakan n dɔgɔ a fɔ Beyidi Keyi Junior Ɲagate ko a diyara n ye tɛ f'i ma an ye tɛrɛ kunkolo di ala ɲɛma ka taa n dɔgɔ i bɛ n ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma k'u ni cɛsiri k'u ni wuli ka jɔ hali bi min ye awa i k'a dɔn sija ni kɛnɛya ka ala k'o di u bɛɛ lajɛlen ma awa i k'a dɔn Nura FM k'anw ka duwawu don n dɔgɔ an bɛ taa hali bi min ye awa i k'a dɔn indicateur de renouveau DKS ale ka fasiri don a kuma bɛ nin kuma kelen in kan nin kuma kelen in ye mun ye min ye awa i k'a dɔn maître Kasimu Tapo a ko awa i k'a dɔn Assimi Goïta ale ka candidature o kuma min n'o bɛ ka fɔ ko c'est un faux débat ye jɔn ko ten maître Tapo Kasimu Tapo awɔ ko c'est un faux débat bɛɛ n'i ka daliluya don ne ko ɲɛma Tapo ninnu ka taa retraite politique la sa bɛɛ n'i ka débat don n dɔgɔ bɛɛ n'i ka débat don bɛɛ n'i hakilina ka taa retraite politique jumɛn na Tapo ninnu kɛ mun na a m'a ka parti sigi aw ma papier di yan ɲɛma kabi waati jumɛn jamana in b'u bolo loi électorale min fɔra Tapo u bɛɛ ma wele fo assemblée kɔnɔ bɛɛ ma ta fɔ mun yɛrɛ ye tɔɔrɔ ko in kɔnɔ la Tapo ko k'ale yɛlɛmali caman de kɛ fɛn in na a banna a ma tiɲɛ fɔ a yɛlɛmali ma k'a la mais a bɛ cogo min na a tɛna ɲɛ dɔn wa kosɛbɛ a ma fɔ ko cɛ dɔ burankɛ ka fɛn tɛ yan o fana bɛ yen nɔgɔ min ye awa i k'a dɔn nin kumakan in fɔra dɔwɛrɛ tɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn responsable politique u caman de tun bɛ yen waati min na cadre de concertation in tun bɛ kɛ min bɛ se ka to sariya sun awa i k'a dɔn min bɛ nalen ni chronogramme o bɛ se ka dɔn cogo min a ko kuma na min ye awa i k'a dɔn nin ye awa i k'a dɔn jigisigi kura ye ka ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma sabu olu bɛ min ɲini o de awa i k'a dɔn kalata a ka kɛ awa i k'a dɔn jɛlenya kɔnɔ a ka kɛ tilennenya kɔnɔ chronogramme min n'a filɛ nin n'a dira
maître Kassim Tapo y'a jira k'a fɔ nin ko in na kɛ away ka dɔ jigitigiw ko ye a kɛ away ka dɔ ko jɛlen ye a ko nka président dɔ min bɛ away ka dɔ mouvement pour la refondation du Mali o don away ka dɔ Adama o fana vice président o dɔ don a ko kuma na sa nka min ye kumakan min bi maaw da n'a ŋunuŋunu kuma n'a barika bonyalen don kosɛbɛ ni yɛrɛ bɔra k'i da don a la ŋunuŋunukan in ti dɔwɛrɛ k'a jira k'a fɔ min ye Assimi Goïta ye yalima a bɛ se k'i kan labɔ 2024 ka kɛ away ka dɔ jamana ɲɛmaa ye wa jamana in a marali o dɔ kalifa away ka dɔ Assimi la wa Sidikeba ko a ko min ye away kumakan bɔra koyi k'a jira an na ka hakilila kunu kɛ ko min ye away ka dɔ charte min bɛ yen n'o bɛ charte de la transition n'o ko fɔ o kɔni ye ko bɛɛ lajɛlen jɛya ka bugunatigɛ ka dibi bɔ ko bɛɛ ɲɛma ko charte ko a ko président de la transition k'a daminɛ o la ka taa se a ka premier ministre ma ka taa se gouvernement maa fɛn fɛn bɛ gouvernement kɔnɔ maa si t'a la min bɛ se k'i kan labɔ away ka dɔ jamana ɲɛmaaya charte ko ten o nɔfɛ charte ko ten awɔ kelen ni charte y'o fɔ y'o fɔ dɛ mais o fɔra nka ɲamafɛn ninnu ye fɛn min ye kurannakolon tɛ o de la ne y'a f'i ye c'est vrai i b'a dɔn problème ye fɛn dɔ ye quoi adamaden i ka ko dɔw bɛ yen peut-être a b'i mangoya mais Kassim filɛ ka min fɔ nin ye fo ɲɛfɔli ka kɛ nin ye débat ba de ye dɛ nin ye débat ba de ye charte y'a fɔ tan bon loi électorale min votera assemblée kɔnɔ CNT kɔnɔ o don Assimi yɛrɛ y'a promulgué o fana ye dɔ wɛrɛ fɔ nin fila gosilen ɲɔgɔn na e t'a dɔn ne t'a dɔn min bɛ ka ne lamɛn o yɛrɛ fana t'a dɔn fo ni kelen kelenninw y'a dɔn a dɔn b'a lajɛ an tɛ se olu ma jumɛn ka girin ni jumɛn ye jumɛn bɛ latɛmɛ a banna n'i ko an b'a dɔn b'a lajɛw ɲini minnu b'a ɲɛdɔn tiɲɛ don maître Tapo a bɛ politique la bi kɛ mais ayi a bɛ sariya dɔn a y'o wulibali min b'a kunkolo kɔnɔ o fana ye dɔ ye dɛ a bɛ sariya dɔn dɛ an k'o fana fɔ ɲɔgɔn ye dɛ donc olu de bɛ ɲininka sariya in bɛ cogo di n'an ko olu kɛra ancien combattants ye denmisɛnnin minnu bɛ yen ni minnu bɛ se ka ɲininka o denmisɛnninw ka ɲininka n'o tɛ sariya in tɛmɛli away ka dɔ loi électorale tɛmɛli maliyɛnden caman nisɔndiyara ni yɔrɔ min ye o de ye nin yɔrɔ ye ko gouvernement min ye sɔrɔsiw ye parce que charte y'a faranfasiya fana et disons loi y'a faranfasiya donc ni maître Tapo yɛrɛ ninnu kɔntana ko loi tɛmɛna loi électorale tɛmɛna loi électorale dun y'a faranfasiya k'a jira bɛɛ y'a mɛn ko ni maa min bɛ fɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye n'i bɛ gouvernement de la ou bien n'i bɛ transition kɔnɔna na i bɛ démissionner 4 mois kalo 4 ka sɔrɔ ka na n'i ye sɔrɔsi ye donc o bɛ ɲɛsin jɔn ma sɔrɔsiw tɛ yan o de do kɛ les 5 colonels mais charte ko président premier ministre gouvernement CNT fɛn bɛ transition fɛn in kɔnɔna na a si tɛ se k'i kan labɔ jamana ɲɛmaa nɔfɛ charte de ko ten yɔrɔ ko bisi basara dɛ a bisi basara an kɔni ye CEDEAO awa problème ye min ye CEDEAO k'i ɲin bɔ a la sa olu t'a ka bɔ yen an yɛrɛ dama nin yɔrɔnin yan an bɛna ɲɔgɔn k'i nin nɔfɛ yan ne b'o f'i ye dɛ a bɛɛ n'ala cɛ charte ni loi électorale nin yɔrɔ in Allahu akbar an bɛ nin ɲɛnabɔ yan nin bɛ ɲɛnabɔ yan dɛ Amadu ko mana wuli sisan nin bɛ ɲɛnabɔ yan dɛ mais min kɔni bɛ f'i ye charte wo loi électorale wo jumɛn ka girin nin bɛɛ ye ɲininkali bɛ yen maliyɛn a banna Mali population a banna fasodenw o de do kɛ anw de ka girin nin bɛɛ a bɛɛ n'an ko an bɛ min kɔ an b'o kɔ dɛ n'aw taara ɲɔgɔn di bi taaba ye charte y'a kɛ tan nin y'a kɛ tan loi y'a kɛ tan an ka bɔ bama ninnu daba ye a banna n'an bɔra bamaɲinkuru ninnu da tɔ ye min ye gɛgɛjigi ninnu an tɛna o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye a banna ala k'an ni sababa bɛn o min ye kuranɛkolon yɛrɛ tɛ ɲɛma sɛbɛnw de don maanifinw de y'a sɛbɛn bon n'u ma se ka présenter n'u ma bɛn a la an ka cɛ présidentaya tɛ koyi bilayi ni ala cɛ ne bi yan e bi yan kɛ ni ne ye financement sɔrɔ n bi yan kɛ jamana ka kalife ma o tuma ne wolola Burkina de yan an bɛ ɲininka kɛ ou bien ne wolola Paris de mun de ye maliyɛn de ye 100% ka di ma ne bɛ je suis né à Ansongo ka taa grandi jusqu'à Kayi Keɲeba ka Sikaso ni Kucalaw n'a bɛɛ don ɲɔgɔn na ka na grandissement tɔ kɛ Bamakɔ yan e ko cogo di a yalala dɛ maa mun dun n'a bɛɛ don ɲɔgɔn na n'o yɔrɔ bɛɛ yala k'a fɔ k'i ka fanga kalifa o ma o de ka gɛlɛn an ka jɛw kɔni ye kuma ye ni yala ko don ne yala ka tɛmɛ ATT kan kuma yala ka tɛmɛ ale kan dɛ ATT lamɔna Mali yɔrɔ bɛɛ au contraire min lamɔna Mali yɔrɔ bɛɛ e de bɛ kɛ président ye ATT yɛrɛ lamɔna hali Baɲaŋara wo dɔ bɛ yen Baɲaŋarakaw yɛrɛ t'a yɔrɔ dɔn ATT lamɔna yen ka tila ka n'a kɛ Mali président ye o ma kɛ yan o kɛra Moti wo kɔnɔ Kayi fan bɛɛ fo finalement yɛrɛ maa t'a dɔn dɔw yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka kadɔ don wa fula don wa
koroboro do wa bɛɛ b'i ta fɔ i ka nin ye tiɲɛ hali min ye i bɛ ka ala ka ɲin'a fana la ne dun bɛ position min na bi ne ye Traoré ye Traoré awɔ Turamakan walayi Traoré walayi kosɛbɛ a banna a ye wulibali don o kumana an bɛ position ta ni ala sɔnna a ma candidature n'a bɛna bɔ an b'a fɔ mɔɔw ye awɔ Karol Valentin ale bɛ section Côte d'Ivoire et section Amérique ale b'o sigi a dabila Baba Adama Karol Valentin ni Awa Gindo olu bɛ section Amérique sigi i k'a dabila Baba Adama Touré ni Ibrahim Tungaraw ni tɔw bɛ section France sigi wariko y'a gɛlɛya ye wari b'u bolo k'a di sa wari mu ayi Mali kɔnɔ yan n bɛ taa n kalifa n ka cɛ la n'a b'a dibi ta ba ɲɔgɔn fɛ cɛ kelen de bɛ n bolo yan o Sako Holding i bɛ t'i kalifa o la Mohamed Sako belebele n ka cɛ n ko n kɔrɔkɛ don misira k'a tɛ yan c'est mon grand frère financement fan bɛɛ fɛ Sako ni Mayiga ni Traoré an bɛɛ ye kelen ye awɔ a bɛ fɛn fan bɛɛ Sako Mayiga Traoré directeur de campagne Keyitaw ni jɔn jɔn ka directeur de campagne o kuma i b'a sɔrɔ ko wɛrɛ bɛ nɔfɛ munna Allahu akibaru Gawusu Nura FM sɔn tɔgɔ ngisɔn jamu n'an ye dɔ kɛ kuma na an dɛmɛbaaw bɛ yen olu sababu la min ye arajo ye a bɛ balo kumana an b'an dɛmɛbaaw lajɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye awa i k'a dɔn sanga ani waati min ye awa n kɔrɔkɛ n'o bɛ n ka cɛkɔrɔba kɛ n'o bɛ Zankɔrɔ kofɔ Jakariya Traoré Zankɔrɔ ne ka cɛkɔrɔba don bilahi siga t'a la dɛ ni cɛkɔrɔba bɛ n bolo bilahi Zankɔrɔ don i b'a fɔ a ye k'a ka Amadu Abulayi Mayiga fo n ye k'an kɔnɔ yen nɔ nin waati n'a bɛ CNT la an bɛ kanuba ni dɛmɛba bɛɛ fo hali bi ala k'an sɔn k'an sɔnbaw sɔn Gawusu n sɔn tɔgɔ ngisɔn jamu Gawusu Keyita Gaston de Fer an bɛ sigi ka na kumaso kɔnɔ o bɛ kɛ Boubacar Traoré BT i b'a fɔ Baba ye ko min ye awa i k'a dɔn ko ni n kɛra candidat ye ko ale bɛ kɛ ne ka premier ministre ye i b'a fɔ Baba ye ne k'ale kɛ premier ministre ye a ka na n ka gouvernement bɛɛ kɛ a ka association ma ye na gouvernement bɛɛ kɛ telutigiw ye n'a ye dɛ association des Sitɛnkunda di Mali ka olu bɛɛ ta ka don ne ka gouvernement na o bɛɛ ka kɛ telutigiw ye an tɛ sɔn o ma siga t'a la dɛ an k'o fana fɔ ɲɔgɔn ye n dɔgɔ awa i k'a dɔn baasi tɛ an bɛ sigi ka na kumaso kɔnɔ an bɛ foli lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma maliyɛn den bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'u bɛ k'a lajɛ n'u bɛ k'a lamɛn an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn général Boubacar Sagara ale bɛ awa i k'a dɔn Gabon a b'an lamɛn k'an ka foli ani tɔni o bɛ ka ɲɛsin a ma min ye awa i k'a dɔn a b'a tɔntɔn BT Se Jalo k'a b'i fo awa i k'a dɔn sanga ani waati k'an fana ka foli ba ye n dɔgɔ an bɛ taa Kati jɔnni bɛ Kati sɔrɔsiw kɛ ni Kati fɔra dɔrɔn hakili bɛ jigin maa minnu na o ye sɔrɔsiw de y'u ɲɛma colonel bɛ yen de wa colonel Aso wa a bɛ yen tuma ni Adama Kɔnɛ an ka foli bi Espagne kosɛbɛ n dɔgɔ colonel Aso i k'a dɔn a n'a ka jama an ka foli b'u ye Mali sɔrɔsiw u b'an lamɛnna u bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin waati in na u bɛ kan o kan min kɔnɔ nin waati in na a f'u ye k'an ka foli b'u ye ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba Jakariya Traoré Jaki l'international n b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn finitigi don n dɔgɔ nka bon ni n kumana san fa a bɛna minɛ de quoi n'i ye fɔbali fɔ i bɛ minɛ kɛ i man ka mun fɔ n'i y'o fɔ i bɛ minɛ dun n'o tɛ n'i ye a fɔ a togoya la minɛli t'a la o Jakariya ka 2012 Gawo ou bien Akayi donc an bɛ foli lase adjudant chef bɛ yen awa i k'a dɔn François Dambele nin waati in na awa i k'a dɔn François bɛ k'an lamɛn an ka finitigi don faso kumabɔ den dɔ don an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sergent Boubacar Tunkara an ka foli ani tɔni o bɛ ka ɲɛsin a ma a bɛ Kati kan kɔnɔ nin waati in na sergent Musa Jakite an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn adjudant chef min ye awa i k'a dɔn Solomani Traoré an ka foli ani tɔni o bɛ ka ɲɛsin a ma min ye adjudant Umar Traoré k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sergent Jibril Traoré an ka foli b'a ye ani Alo Tunkara an ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye nin bɛɛ ye an kanubaw ye wa bɛɛ bɛ ka an lamɛn nin waati in na o bɛ Kati kan kɔnɔ sɔrɔsiw don k'an ka foli ani tɔni k'o bɛ ka ɲɛsin u ma arajo Nura FM sanfɛ u k'an sama duwawu la ni Ala sɔnna an yɛrɛ b'u sama duwawu la an b'u kɔ sanga ani waati u bɛ tɔɔrɔ ni sɛgɛn ni ɲani min na bilahi anw b'a dɔn an bɛ k'a dɔn dɛ an b'a dɔn n'i y'a ye ɲɛma anw b'an sigi yan ka kuma dɔgɔ n'i ye marifaden ni ne ma sisan i bɛ taa ne sɔrɔ dilan jukɔrɔ ne
kɔni tɛ o cɛ bɛɛ ti marifa ta dɛ abada wallahi kosɛbɛ an ka foli b'aw ye siga t'a la ɲɛma le combat ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye sɛbɛnnikɛla ale tɔgɔ de Moriba Jawara bisimila Moriba Jawara a kumara dɛ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka avocat ba mun bɛ n'an k'a ma ko maître Cheikh Umar Konare Sɔngɔri ko di ko Cheikh Umar Konare a kumara a ko maa minnu bɛ k'a tɛgɛrɛ fɔ bi maa minnu bɛ kule la ka nisɔndiya k'a yira k'a fɔ ko mun ye sariya kura mun taara ka ɲɛsin kalata ma n'a bɛ loi électorale ko fɔ ɲɛma ko siga t'a la ko olu de bɛna kɛ maa fɔlɔ fɛnɛ ye maa minnu bɛ kasi don n'a nataw la n'u bolo da u kunna ka kule a daminɛna o parce que problème ye mun ye nɔgɔ sogɛli yɛrɛ kama fo ka ɲina fo u yɛrɛ ɲinana ko in yɛrɛ bɛ taabolo min ɲinana ko in de kɔ ɲɛma ko in tɛmɛna u kaman kɔrɔ cogo min sisan de a caman bɛ ka kalan u bɛ ka fɛn caman y'a kɔnɔ quoi sogɛli tɔgɔ b'u mais n'an bɛ taa an bɛ se o bisimila kosɛbɛ mun ye maître Cheikh Umar Konare a y'a yira k'a fɔ ko mun ye ni sariya kura mun kɔni n'a a taara ɲɛma maa minnu bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ko siga t'a la ko don na nataw la olu de bɛna kɛ maa fɔlɔ fɛnɛ ye minnu bɛ n'u bolo dɔw kunna ti cari ka kule Moriba Jawara a ko ni sariya kura mun n'a a taara ta ne jamana faama yɛrɛ n'ale y'a bolonɔ bila i bɛna ye k'a fɔ ko a kɔrɔfɔ kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ cayara mun ye parti politique a ka ja fo ka taa fara mun ye société civile maaw kan ɲɛma maa caman kɔni bɛ k'i fɛlata k'o fɔ wa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye bɛɛ lajɛlen bɛ k'i hakilinata k'o di an bɛ don min na ko bi ni sariya kura in ko o kan nka mun ye maître Cheikh Umar Konare a y'a yira k'a fɔ ni sariya kura mun kɔni n'a a talen filɛ nin ye siga t'a la ko mun ye a bɛna fanga belebele ni k'o di sɔrɔsilakaw ma dɛ mun ye sɔrɔsilakaw ko siga t'a la ko an bɛ se k'a fɔ u ye fanga bɛɛ lajɛlen ka a sama nin waati na ka taa da u kama o kɔrɔla o la mun ye maître Cheikh Umar Konare a y'a yira k'a fɔ ko mun ye ni sariya kura mun n'a taara n'a bɛ loi électorale o kɔfɔ ɲɛma ko a bɛ kɛ sababu ye mun ye a kɛra sababu ye min ye jamana faama n'o bɛ colonel Assimi Goïta kɔfɔ a bɛ na chronogramme k'o di CEDEAO ma embargo ko bɛ se ka wuli ka bɔ an ka jamana o kan cogo min na mun ye maître Cheikh Umar Konare nka a y'a yira k'a fɔ ko mun ye jɔrɔna ko belebele ko o bɛ nin ko in na dɛ wa ko mun ye tentative de complot ɲɛma ko an kan ka siran o ɲɛ mun ye Cheikh Umar Konare a kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ sen kan nin waati laban in na mun ye jamana premier ministre n'o bɛ docteur Choguel Kokala Mayiga ko fɔ ale bɛ se ka bɔ mun ye premier ministre la cogo min na a ko hali n'i y'a ye k'a fɔ maa caman bɛ ka tɛgɛrɛ k'o fɔ sariya kura in tali la ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye premier ministre sariya kura mun tun bɛ n'a bɛ loi électorale o kɔfɔ premier ministre a taara n'o mun ye CNT maaw ɲɛkɔrɔ mun ye premier ministre tɔgɔ mun n'o kun b'o la ɲɛma k'o de kɛra sababu ye maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko u t'a la a ko nka n'i ye sariya in jateminɛ k'a lajɛ n'a bɛ loi électorale in kɔfɔ maa caman kɔni o ma a kɔnɔfɛn k'a kalan k'a ɲɛdɔn koyi premier ministre tɔgɔ mun n'o yera kɔnɔna la ɲɛma ko o de ye tɔnsi bɔ maa caman o kunna nka mun ye maître Cheikh Umar Konare a kɔni y'a yira k'a fɔ sariya kura mun na a talen filɛ nin ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen o ka kɛ ko n'o tɛ ko an ka sigi n'a ye k'a fɔ ko mun ye complot ɲɛma n'o bɛ janfa kɔfɛ ko o bɛ nin ko in ko a b'a kɔnɔna la dɛ maître Cheikh Umar Konare a ko k'ale bɛ jamana premier ministre n'o bɛ docteur Choguel Kokala Mayiga ale b'a fɔ kosɛbɛ o sababu kɛ mun ye juguw ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye premier ministre ye a ka démissionner a ko mun ye Choguel Kokala Mayiga a banna démissionner mun ma ɲɛma ko o diyara ale ye kosɛbɛ o sababu kɛ ni Choguel Kokala Mayiga ko n'a a démissionner la nin waati laban in na k'a bɛ kɛ sababu ye ko gɛlɛya caman o bɛ na an ka jamana o kɔnɔna la an ye ɲɛtaa o ɲɛtaa ni k'o boloda transition kɔnɔna la ɲɛma ko a bɛɛ lajɛlen bɛ daji mun ye maître Cheikh Umar Konare a kɔni y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni bɛ sen na mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga ko a bɛ se ka gɛn cogo min na ko nka ko ni Choguel Kokala Mayiga ɲɛma ko ni a taara ɲɛtaa o ɲɛtaa an y'o boloda transition kɔnɔ ko an k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen bɛ daji kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye tile kɔma ale kɔnɔ Moriba Jawara ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la n dɔgɔ min ye général Boubacar Sagara an b'a fɔ ka walimadɔn a bɛ Gabon a ko ale b'a yɛrɛ ɲininka maa min bɛ fɛ ka kɛ ɲɛmaa ye o bɛ siran marifa ɲɛ cogo min général marifa t'o fɛn ye koyi marifa t'o fɛn ye général don min na Amadu Aya bɛ tu in kɛ Kuluba ye a don y'a sɔrɔ min ye Babɛnba goudron ye ne b'o sanfɛ n bɛ ka taa se i kɔrɔ ne kulo bɛ tudun tu in ne bɛ bali ka bɔ min galama finitigiw bɛ mobiliw kɔnɔ sururu n dɔgɔ ni Ala n'a kɛra cɛ ne ye n yɛrɛ sɔrɔ voie dɔ in kan ka ɲɛsin misira ma cogo sans interdit ka ɲɛsin misira cogo cogo ne kɔni t'a dɔn a banna marifa ne bɛ se misira kuma min n cɛ kɔrɔla bɛɛ wɔsira la hawla n ko n yɛrɛ tilala ka i se wɔsira ji bɔra yɔrɔ min ji bɔra yɔrɔ jumɛn lala a ma nɔgɔ koyi Malikɛr an ka foli b'i ye nin waati in na ka foli lase Bubu Traoré ma ale bɛ Maroc a b'a lamɛn n dɔgɔ min ye nostalgie musique a mɔgɔw b'a lamɛn kosɛbɛ Mali kɔnɔ an b'aw fɔ ko waliɲuman dɔn hali waati ko Tirwa
Oh, nostalgie musique koni funu kla ko turbo parce que ule to ko min foni turbo injecteur ani to ko ni to ko koroba de to ko koroba ni ne ka koroba jakar jairete ni to ko ma chama ta dongo turbo injecteur ndo abita ambe soti bakaw ka shaka fo ni turbo fo be hakli jigala ndo minya awai kado laya jara amba le ka fasiri amba ta minya awai kado laya akumambe ako anga transition anga leta de ni ministry minun fle ni transition mo be ka barake nyeta ka sabati nga ni ministry nunu ko lu be ka fere ani balu deke ka awai kado transition samaka jigi min na nyeta kana se ka sabati ako die jete mineke sangile awai kado minye awa ka trajectoire ka le corriger transition awai kado o koni kera nga minye ma minun be ni awai kado be transition kona be do minay ko bi ikado ka fo u be ka gela sugu beta ka jeshin transition ma ako ministry minun fle ni bulu ngono ni shini mbu mabbi u tse kula awai kado u be ka fere ni balu beke ka mo hakli shuye ka ki ba fo kulu be barala abi na fo kele minye ika almami o sembe ala imam Umaru Jara imamu do minye imamu finibla bazen gesler awai kado ko ta ko ke awai kado atalanye imamu Umaru Jara akoni bita chuko mi abisige o chuko kelina nyingalu de bike fambela jilefe sabu niye jete mineke ako Umaru min vle ne awai kado yelse ka se ka jira ka fo ko aliti fendo yelse ka se ko dugu kaske ke abeke wale do deke min ngoni be awai kado akanti se kula olu dugu ako de stratigela imamu Umaru Jara ni wati laban nun ko nana bado ka fo mo nyeba lela mo suminala abe wulika josugu bela jilina sodani na atari sebe yoro jume ode awai kado minye awa ashrafu sharafa no be nyoro ka ukabuye na bo ko fo atara kati seme awai kado buye de la wati laba nun gondana kana sura ere ba do aye minge sabu ma min be no kera so buye no be awai kado imam mamudu diko ko fo awai kado ka fo ode kera aso buye abilama ani imam mamudu diko utunyo angam fo minye awai kado gele ba obe uninywanje ko kuma na Umaru ni ma be min be ka gouvernement sama ka to shulu Umaru ye adoy koy sabu abi bara mina min kalfarala ato do sababu do de ya to bara mina o kalfarala ako te benen go ka boy to bel ka ekbu ko nana minya awai kado muso min be na nyi shirimbe muso ni demisenu ani du ko nyama no ye madam fune wadije ale fana awai kado o ale doy min fana na kemme ka gele su be o beta awai kado ni ka nyeshi awai kado min ye gouvernement masabu akakewali na ka keta o doninte ateka ye wa be mina min yira kuna ateko mina awai kado ateko fa to min ye ere min min na bi na ke no ye ministry yelmay na kanga ke agongo antina ta chukushila kamado to e sabu awai kado ministry so mimbe na nye shinimbe awai kado muso fana ka awai promotion de la femme o ministry so jongo alambora ka min fota sisa ale fana awai kado akako gele ka gele kosobe sabu minye awai kado atado abe minge premier ministry no ye pemi ma do fana be o ka ministry so semenembe ala no be madam Fatoumata awai kado seku diko na bo kofo ale fana ta akembe kololo belebele ko ale fana ka bara min babulu ato nyedo wani mabe min be ka gouvernement sabaka jigi ni ministry nu awai kado ko lu sembe ala akofo no ya soro ko were be senade non te ministry were ube minun to obi sena awai kado min yere nyeshini me barama barake ro ministry akwa kuna jaro min ye gele min be na ba ni seda woche ni awai kado barake la kelme ka awai kado jido ni ku ka minana no gele ngaba non te nyanguma ku ya soro ale yere kera setu c'est fini akoni ni ngo numbe faranywanga ka laje ibai ka fo docteur Sugal ko kala maiga aka gouvernement ko ni kera ka sigide mo ba kono minun ngoni ta do te umasuru ya ka do kembe gele sugu bela jile wa utese o kuma mi doni mena ko bi ni manani o de to semenedu note kurango yere lambi ni ka nyere nyini zawo o ko ni to talanga na yere yo faraka zawo o faraka awo lamini ka ko lamini Seydou Traoré nyama ministre mum baby ko gelale do ni mali don ko ni be kulina toy awo lamini Seydou Traoré ni ya le boka jo anga ministre fana bala de Arnaud Touré communication fana bala de ala konite ala konite voilà wallahi abana ala ka ni sababe fasiru do ndogo la ya jara ka fasiru do o ka bidon boli no be soirée de boko no ba ko fo wati ko ni nana ale nana ta antigama madama ntem anga fuli baye do were ko me buludi wati sirawo la wati sala wati gawso anga tuta la wati sala wati Valentina anga fuli biye general anga fuli biye kanubani de ba mbaw be fu aywa ala ka ni sababe gawso wati ko ni sira shini ni ala sona ma defu be ba mi ministry mi be na be education ko fo mi defu organiser ko ka fa ko bravo félicitations sabu defu damine na kana sebima fiti ko kuma ma fo fiti maye baraw kera kechugula demisonu ni sonjara somo ni sonjara kuma ni ma mi yi ka defu soro nyina jongo ala ekoni ya soro de abana sabu
a garantera de wallahi ay sija ko ni ma fitike am ministre ma fula on ga defu sa kawalen do be ani monsieur kunya be fengelina man do de ani monsieur kunya be fengelina ulu tara be sal kele ngono surveillance benuma ala ni monsieur kunya be fengelin mena awa abi fum yaw me nyama e ko lefna ni monsieur manganye mais abi nya fo chugo di monsieur mango kew bo mena a ko kera chugo mina monsieur be na sal mi surveillance ma fona tara be ko de kele kutubu monsieur seji takani siga kara Sheikh takani siga ay abekati ami be ko bilige awo fo monsieur biski ga gele so yele fe kasa ne be tamu no fe so mata no no ala kanisa babe wati sira ambe kanu ba befu ubefu ka fuli la se aweka do anga sura suma ka fuyu ni chesiri awo ube kan fen kono mali fon o fami fe ubefu ambu fu kosobe minu fana be ni olube ka wuli ka joke mali fan were fe awo finitigo do mali tokola wallahi anga fuli be ka nyeshu be ali halibi jamana kalfalen bula kosobe ambo de fo wati be awo jamana dew anga finitigo deme ayu deme de angu deme awo abike so be amba yere deme sabu du ka dogo mi soma te finitigi o ka dogo ati awo be ba soro finitigi ba ko kosobe donc nanyu deme anya yere deme de kosobe kabula ka yira limana una ka fo ni wati laba ngonna na sili sito mi fle minyi kulubalakaw ulu ka ko chaledu zon ka ko chaledu de sabu ube wuli ka jola fambe fe awo an ba me hali udongo shu nyere dale global ay sombe ay ni wati goni donc ba yira ka fo ayo fortune awo o de ato minyi suro yi an yere ka o ka do suni minbia konder mingono ni domba yerete ka fo ma ba don nyama ka chade anga technicien min be no yakuba yi yakuba gindo moto min ba bulo na bi débrouiller nay si vraiment me kunyumani ka wele kunyumani dugutigi la kaw kosobe kunyumani jeunesse imamu be wele amba be wele sabu nura fm nana ka se ka awai ka do ke sababu nyumandi nga na fura kwa an fana ka manyogolon na nga fm sene minum bisoro wele ma lakana baliya ko nyashinin be uma ka fa yere se ka lafiya moto kele o shwena o yera minye kana tuguni suro fajiri da fe kana anga da yere kari kosobe ka moto kelenta ka tanoi ndoy ka do ka fo ngoni mi gafe ke gafe bu mana ban o ambanga ni shongu ya ujira vraiment ambe ko nyumani ka wele ka dugutigi ka ube wele mashallah ka laje min bi se ka to nura fm bi se ka lafiya da soro chugo mbida sabu awai ka do sete ma yikoyi sebe aladi o kuma an nanan kalfadi ko nyumani cheni muso dem seni ma bakoro ka fo tuma be tege miseni ni ade bi nyeshi awma aywa afletuguni de ukera anga muto yakuba gindo wa ka do aleka muto okoni kosobe atara akera suro kosobe donc anga do oke kosobe min bi se ka to ala bi se ka no ya chugo mi mashallah sumbala abiye zumbala biye abiye sabo ala ba do anyeshina manga ni nyuma uma kosobe bura ita yira chugo mi zumbala ni mfana biye abiyeti wa biye sira were fe ni ala sona ma ni ala ka je mashallah mana mbe fulin tanu la se kanu ba bema ka nyinu fa hali bi ka do kanyi ka wele bla ko nyuma ni jenesima ka wele bla ko nyuma ni dugutigu vraiment avec cadre ni ngonu ne koye ko minu kanga laje sabu ni ngere may sigida yere ko banga do ke nyoy ali bi alaka en protéger mettre gaba vraiment alaka en protéger mettre gaba voilà alaka en protéger donc ni ngoni kera suro ni yegere min sira awma ma be fo ka be wali mando c'est du tapli anga foli bi yako gido abinye asigina sindamana sina tamana abinye asigina mashallah abinye ni ala so abinye inshallah foli la se bema selinya korla le bina do tata kibiti yere mago glanu o tigi dusu kasi ndirge ni camion ba fere tambi be wallahi billahi billahi ini camion ba fere tambi be wallahi o burata kera selinya korla la yaiwa ni fena kera selinya korla nyama na do tata kibiti yere mago glanu ka do dusu kasi isiki kala je ini camion ba fere tam abibe kosobe ini camion ba fere tam ngoni fembe ki deika nyama o yarangele ne fembe dey sumauka wallahi masigini mi kosobe mais ni ala sona ma anga do ke nyoy mashallah mata do were ke fagu bagon to afo arajo su on be tirgi torgo ni fona ka mo kuno foni bina bagama ka anga mutu shwe wallahi ni fana ajme tuni abinye o nyama abinye mashallah abinye njugula wa abinye na ala sona ma so balata ya adusuka shi barka boyana de aka jugune dusuka shi ni ko kiba fo akai
Akai nga zomba la tete be dakha. Bon, o de problème ça am solution ni ni c'est-à-dire ni am fait min zoro finitigo be solution min soro. Pour que ka protection ke yoro la chugo mina. Awo. O de fere o be nyini. Mashallah. Ni ala sonama. Mashallah. La kanisa o babe. Ami ami. Limana ambe fulla sa bela jilima. Kosobe. Ajira la ka fo minyi awai ka do kuma so ka koloshi. Ambe awai ka do mariamu aramafu. Kosobe. Ka minyi bajene fu. Awo. Ka wali mando ka dambele. Kosobe. Ka fulila si ami marikoma. Awo. Ka fulila si Fuseni Kulubali ma. Kulubali. Awai ka do ani jon tuguni. Kosobe. Abana Yusuf Sisoko. Awo. Amba be fu ka be wali mando ya kuma gindo erebia. Kosobe. Awai ka do amasi ka ta yoro la sabu ni nguyi ngembe minyi. Awo. Abi matoro. O kuma na minyi awai ka do ambe fulila si general Boubacar Sagara gouvernement makla ci la jango te kanye shan waya. O kuma ambe fulila si Gausu Ketama. La son de fer. Jata. Fulila si awai ka do Burama Traoré. Jo bere ambi foki wali mando. Ini chesiri mamu kamara mode. Boubacar Traoré bete e kumbe am. Ne to koy mamuna tudde. Da fu jaman ka madu maiga. Ni ala sona shini ini abu safune binyo asoroya. Ka chala fe shini aw be labe on be sabati. Min ye salon de media anga se ka yo keneka. Le 15 ni kalo kura le 15. Ala sona ma nuit de bazin. Abiki awai ka do pin club la o hippodrome. Nura FM to la. Be fo ka be wali mando. Haketo benika. Sal ala Muhammadu akambe inshallah.